k'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali ale ni Gabon ka ɲɔgɔn sɔrɔ min musolaka wale kɔni fanfɛla la n'i y'o bɛɛ lajɛlen ta ka jateminɛ an b'a ye k'a fɔ Mali samatasɛgɛw musolakaw ka dege karamɔgɔ n'o ye Salimu Useni ale kɔni ye musolaka minnu kɔni wele n'i y'a jateminɛ an b'a ye k'a fɔ yɛlɛma caman kɔni kɛra la ka kɛ sababu ye mun ye junior minnu si tun bɛ san 20 duguma olu caman yɛlɛla sisan o de b'a ye caman bɛ mun ye dolan mun ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na o caman b'a la ni sélection in na ni éliminatoire in na mun ye dolantanna caman a bɛ taa mun ye dolantanna 8 ɲɔgɔnna na o bɛɛ bɛ dolantan mun ye Mali kɔni kɔnɔna na dolantan in tɛna kɛ mun ye dolantan nɔgɔman ye ka sababu kɛ Gabon ni san 2 laban in na u fana bɛ ka mun jɔniyɔrɔ fili kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ u ma jaabibaw kɔni sɔrɔ u bɛ ka muso balontan bila mun ye ba la kosɛbɛ championnat ba t'u bolo Mali du championnat bɛ yan nɔ an ka maa caman bɛ mun ye kɔfɛ n bɛ se k'a fɔ Mali ale fanga ka bon ni Gabon ye hali n'a sɔrɔ muso balontan na ale favori ko tuma dɔ la a yɛlɛma ka di ka sababu kɛ mun ye bar arrêté surtout ni sanfɛ ballon ko fana ni corner olu caman na a bin ninnu caman bɛ don o kɔni kɔnɔna na i bɛ sɔnni sigi fɛn min kan kosɛbɛ o ye kɔlɔsibaw ka yɔrɔ ye mais équipe min kɔni basigilen don u kunyanfan fɛ mun ye kɔfɛla la ale ni ɲɛfɛla la olu de ka teli ka mun ye sebaayaba kɔni sɔrɔ ni Mali n'ale kɔni de ma mun ye sebaya sɔrɔ ni 18 na a bɛ se ka kɛ mun ye surprise ye